D'abord bi ye donba ye Mali armée bɛɛ kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko fama a dugawu kɛ maa o maa n'u binna terrain kan ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma. I ye min fɔ depuis indépendance fo kana se bi ma an ka gɛlɛya caman tun kɛra minɛkow la mais an bɛ Ala barikada depuis transition nalen ka se bi ma donc o bɛ fɛn min yira la na a bɛ mɔgɔ nimisi wasa kunu yɛrɛ minɛ min yira la anw na tuguni minɛ kura min sɔrɔla a bɛ ka pankuru 20 pour ne pas dire que a bɛ ka 30 sɔrɔ nka donc o pankuru ninnu na kura min nana donc o b'a yira k'a fɔ hakilinaw bɛ yɛlɛmana kɛlɛkɛ mansin min n'a bɛ maaw bolo nka ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ don a kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko drone nka donc olu dɔw sɔrɔla kosɛbɛ baaraw bɛ kɛla n'o ye donc o bɛ se k'a fɔ bi gɛlɛya bɛ yen cogo o cogo hakili an ka donc ani kɛlɛkɛcogo yɛlɛmana sisan an ka maaw yɛrɛ de bɛ taa juguw ɲini nka donc o dagalen bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka t'o ɲini an b'a yira k'a fɔ nka ko hakilinaw ni baara bɛ kɛla cogo min ka donc yɛlɛmaw bɛ kɛla o kow la kɔnɔna o bɛɛ la baara kan ka kɛ hali bi région ninnu ka n'an y'a fɔ nka donc olu bɛɛ ka se ka pankuru 2, 3, 4 sɔrɔ n'o sɔrɔla nka donc baara bɛ se ka ɲɛ. A jirala k'a fɔ ko sekura bɛ Mali sɔrɔdasiw ye bi bi la. Ayiwa ni 20 janvier n'o ye sɔrɔdasiw ka donba ye o hukumu kɔnɔna na Mali sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ bɛ fan jumɛn sisan mana lakana ko fan fɛ. N'a bi cogo min bi n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ fɔ alhamdulilayi nka gɛlɛya bɛɛ b'a la dɛ parce que bana min donna fan caman a tɛ se ka bɔ siɲɛ kelen mais bi an bɛ yɔrɔ min ka donc baara bɛ kɛla cogo min n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko juguw yɛrɛ nka o dɛsɛlen don bi fɔlɔ an tun b'o ye moto 200 b'o bolo ka yaala ka duguw ci nka ka kaw minɛ ka sigi o kɔnɔna na a ye jateminɛ kɛ k'a fɔ a ka ca ni san 1 ani kɔ ye bi o tɛ se k'a fɔ ko ye kan 1 ci a bɛ ka kɛ ni san 1 ani kɔ ye a tɛ se k'a fɔ ko ye dugu jeni k'a fɔ ko sigila dugu la bi o filalen don mɔgɔ 15 ka yaala ka maaw nka donc ka marifa ci ka tiɲɛniw kɛ ka maa 1 fa ka maa 2 fa ka convois ka taa mugujugu don sira kan n'an b'a fɔ ma ko embuscade o b'o de kɛla bi a bɛ fɔ ma ko harcèlement donc jateminɛ kɛra k'a fɔ baara min bɛ kɛla hakilisigi baara don parce que mais transition in daminɛna ni hakilina bakuru 3 de yɛlɛma fɔlɔ n'o ye ka armée ka ta ka minɛn san ka d'o ma min b'a to ka sebaya sɔrɔ filanan ye min ye nka donc a bɛ fɔ min ma ko les réformes institutionnelles o baaraw daminɛna sabanan ye min ye les réformes de la justice pour que justice ka kɛ maliyɛndenw ka justice ye n'a tilala bi hali bi gɛlɛya 2 nka donc a b'o yɔrɔw la. Welekan jumɛn b'i bolo k'a lase sɔrɔdasi ɲɛmaw jamanadenw ani famaw yɛrɛ ma maa jugu ninnu ka kɛlɛli taabolo ko la. Bɛɛ de kan ka faamuya siya bɛɛ k'a daminɛ manikaw la ka se bamananw na ka se n balima fulaw la dɔgɔnɔw ka donc bozow tamasiyɛnw bɛɛ de kan ka faamuya ko Mali ni anw de ta ye. Maa o maa ni maa jugu de bɛ e bara k'ale bɛ adamadenw ni karaka ka bɔ yen aw kan k'o minɛ k'a di parce que hali ni jugu bɔra hali ni terroriste bɔra i yɛrɛ woloden de la e de b'a di pour que ka kɛlɛ in ka se ka jɔ bɛɛ k'i hakili sigi nka baara in ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na siya ko tɛ.